Ɲininkali de bɔra muso dɔ fɛ Faransi, ko o don an kumana ko muso kana taama ka taa hiji yɔrɔ la ni jumurami t'i la. Dɔnnikɛbaaw ko a bɛ muso ka hiju saratiw la, i ye wari sɔrɔ ka taa hiji yɔrɔ la cogo o cogo, fo jumurami de ka sɔrɔ i bolo. Ni jumurami sɔrɔl'i bolo, i ka taa hiju la. Ni jumurami ma sɔrɔ i bolo, hiju ma wajiba i kan. Et puis n'i sara n'i ma hiji, Ala t'i ɲininka. I yɛrɛ lafiya, hiju de ka sarati ma dafa i bolo. Ko nin gɛlɛyara musow kan, ko muso caman ka ɲininkali nana olu ma, ko ɲininkali ayiwa n ka sagi ka pereperelatigɛ di. Balima, sani n ka pereperelatigɛ di, ne bɛ min fɔ, an bɛ ɲɛnamaya, silamɛw bɛ ɲɛnamaya diina kɔnɔ cogo min, diina hakika t'an bolo koyi. La yajiduna diina lihaqi. An bɛ ko dɔn ko an filɛ ɲɛnamaya cogo min na, hali bi an k'a dɔn diina hakika an ta ka koyi. An b'a kɛ ka dɔ kɛ, mais a hakika t'an bolo. Fo an k'o de fɔ ko défaut, an k'o de dɔn fɔlɔ ko défaut bɛ anw de ka silamɛya la fɔlɔ. Fo an ka sɔn nin ma fɔlɔ. Kelen filanan, ni ciden ka hadisaw fɔra, an de ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ. An bɛ kataw min na, an bɛ junubu min na, an de ka fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ka bɔ o la cogo min. Mais an kana fɛɛrɛ ɲini ko bɔda ka sɔrɔ. Ala ka jɔn ɲuman, ni Ala ta fɔra, ciden ta fɔra, e ka fɛɛrɛ de kɛ n bɛ bɔ nin na cogo di, n bɛ bɔ ala ni Ala sɔsɔ la cogo di, o de fɛɛrɛ tigɛ. Mais bɔda bɛ sɔrɔ cogo di? Anw b'o de fɛɛrɛ tigɛ, bɔda bɛ sɔrɔ cogo di? O man kan. N'an bɔra o yɔrɔ la, n ye min fɔ, o de bɛ muso, a kɛra taama sugu sugu ye, n'a sabatira mɔgɔ bolo ko nin ye taama de ye, a tɛ daga ni i k'a kɛ ni jumurami t'i la. Wagari dalla alayhi nas wal itibar, dalilaw dan de nana k'o yira ani jateminɛw yɛrɛ. O dalilaw, fa min zalika, a b'o dalilaw la, qawlu nabi sallallahu alaihi wasallam, ciden ka kuma, kisi ni nɛɛma b'a kan, la tusafiru almar'atu illa ma ji mahrami. Ciden ko muso kana taama ni jumurami t'i la dɛ. Wala yadkhulu alayha rajulun illa wa ma'aha mahram. Awa, ko wali cɛ fana kana don wali muso kan ni ani ni jumurami faralen ta kai. Tuma min ciden ye nin fɔ, seba bɛ sigilen. Faqala rajulu ya rasulallah, cɛ de ko a ko Ala ka ciden, inni uridu an akhrujan fi jaysi kaja wa kaja. Aw ciden, ne b'a fɔ ka taa, ne b'a fɛ ka taa nin kɛlɛbolo, nin jihadu masina, nin jihadu masina, ne b'a fɛ ka taa yen na cogo dɔ la. Kutubitu uktubitu fi qajwatin kaja wa kaja, ne ye n tɔgɔ sɛbɛn nin jihadu masina, nin jihadu masina, ko n bɛ taa jihadu in na. Wa imuratin turidu li hajja, awa ni muso fana b'a fɛ ka taa hiji yɔrɔ la. Hadisa in riwaye dɔ la, ne ye n tɔgɔ sɛbɛn kɛlɛ dɔ la ko n bɛ taa kɛlɛ yɔrɔ la, n ka muso fana a bɔra ka taa hiji yɔrɔ la. Faqala, ciden ko, fa akhruju maha. Ciden ko jihadu in to yen, i ka bɔ ka fara i ka muso kan ka taa hiji yɔrɔ la. Ni hadisa, Bugari ye hadisa in bɔ. Nin ye hadisa fɔlɔ ye. Hadisa wɛrɛ bɛ na, o bɛ ni Musilimu kɔnɔ, anni Abi Hurairata anni nabi sallallahu alaihi wasallam, karisa min Abi Hurairata ma ka bɔ ciden ma, kisi nɛɛma b'a kan, qala la yuhillu la yahillu li imrati tu'minu billahi wal yawmil akhir. Ciden ko tɛ daga muso ye ni limana ni Ala ye ani don laban, tusafiru masirata yomi illa ma ji mahram, i kana hari don kelen taama kɛ ni jumurami t'i la. Nin ye don kelen fɔ. Ni an bɔra hadisa min na, ko o de bɛ ni fasari taama bɛɛ de don min sabali ko taama. Wagadi araitu ahad wagadi waraditu wagadi rawaitu ahadisun kasiratu fi nahyi an safar almar'ati bila mahram. Ko hadisa caman nana, hadisa min bɛ muso bali ko i kana taama ni jumurami t'i la. Wa hiya ammatu fi jami anwa'i safar. Awa, ko hadisa minnu nana ka muso bali i kana taama ni jumurami t'i la, ko a bɛ taama sugu bɛɛ de ta, taama sugu bɛɛ b'o de ta. N'i taara Hadisa in sarahu ta Muslimu kɔnɔ, a b'a f'u ye, a bɛ taama sugu bɛɛ de ta. Dɔnnikɛbaaw y'a fɔ cogo min, balima, ninnu de ye hadisaw ye. Bato taama don, hiju taama don, n bɛ taa bɔ n bangebagaw taama don, n bɛ taa bɔ banabaatɔ la taama don. Muso kɔni ye taama tɔgɔ de taama, kana taama de ni jumurami t'i la. Silamɛya sariya ma waridu d'i ma. Bon, n'an bɔra yen, dɔw b'a fɔ a bɛ majabu dɔ la ani a bɛ dɔnnikɛbaaw dɔw ka kumaw la, parce que kuma kuma ne b'a fɔ, dɔnnikɛbaa wɛrɛw bɛ kuma minnu fɔ, a y'a sɔrɔ n tɛmɛna o bɛɛ la. O a bɛ dɔnnikɛbaaw dɔ ka kuma la ko ni muso bɛ dannaya jama la, ko a bɛ daga ko a ka taama. Dɔnnikɛbaaw y'o jaabi. Yala dannaya jama bɛ sebaw bɔ? Cɛ ko ciden ma de, ne yɛrɛ ye n tɔgɔ sɛbɛn jahado la, n ka muso bɔra k'u bɛ taa hiji yɔrɔ la, jama min taara hiji, a bɔra u nɔfɛ. Ciden ko a k'a ka jahadu to yen, a ka taa fara ka muso kan k'a kɛ jumara min. Ciden ka jama, danaya jama jumɛn b'o o ka bɔ yen? Ciden bɛ n ka jama ye danaya jama ye ka tɛmɛ n ka jama kan, mais ciden ko cɛ ka jahadu to yen, a ka taa hiju kɛ ka fara ka muso kan. Awa, danaya jama ko, a kɛra sa majabitigi dɔ de y'a fɔ, a kɛra dɔnnikɛbaa wɛrɛ de y'a fɔ, o wulila ka bɔ yen pewu. O tɛ dalila ye. Kelen filanan, dɔnnikɛbaaw dɔ ko ko n'a bɛ muso jamakulu la, ko n'u muso jamakulu de don, ko baasi t'a la. Ahan, yala ciden ye cɛ ɲininka wa? Yala i ka muso min taara jahadu yɔrɔ la, a taara, a bɛ taa hiji yɔrɔ la, ou bien a taara, a bɔra ka taa hiji yɔrɔ la, muso jamakulu de don, ou bien a bɛ muso jamakulu, a bɛ muso jamakulu de la, ou bien a tɛ muso jamakulu? O ɲininkara wa? N'a y'a sɔrɔ ko ni muso jamakulu dɔ, i bɛ se ka kɛ o kɔnɔ hali ni jumurami t'o la, ciden t'o faranfasiya ɲini a fɛ yan. Mais ciden ma fara, n'a ma faranfasiya ɲini, muso jamakulu dɔ wa, muso jamakulu tɛ yen, o y'a yira na muso jamakulu ko min bɛ fɔ, o fana tɛ delila ye, o tɛ huja ye dɛ. Ko muso bɛ taama, ko a bɛ muso jamakulu, o tɛ huja ye. Nin huja fila bɔra yen, olu ma bɔ yen, ninnu bɔra yen ni ciden ka kuma sabatilenw ye. Aha, an bɛna yɔrɔ jumɛn? Dɔw fana bɛ t'u delila kɛ, a bɛ mujahibiw dɔ la, a bɛ sisan ka karamɔgɔw dɔ la, ko ciden ko ko muso ka taa a ka hiji yɔrɔ la ni jurami t'i la, ko baasi t'a la. Ko hadisa dɔ na, ko ciden ko ko diɲɛ laban ko wagati dɔ bɛ na, ko muso kelen bɛ bɔ Yemani ka taa Iraki, ko a tɛ sira foyi ye ni Ala tɛ, ko i bɛ ewa kungo kɔnɔ wulunin ye baw cɛ la, ko a t'u minɛ. Ko ciden ko muso kelen bɛ bɔ Yemani ka taa Iraki. Ni hadisa tɛ delila ye cogo di? Ni hadisa ciden ye ko dogolen dɔ bɛ na, ciden y'an kibaruya ni o de. Ni hadisa ye ciden y'an kibaruya ni ko dogolen dɔ de, k'o bɛ na diɲɛ laban. Hadisa in ma fɔ ni sariyali ye. Hadisa in fɔra ka ko dogolen dɔ de fɔ n ye ko a bɛ na. Ani hadisa min bɛ fɔ ni sariyali ye, o tɛ kelen ye dɛ. Misali la, ciden ko a ko ewa diɲɛ wuli taamasiyɛn, yetatawaluna fil bunyan, a ko i bɛ sennankolow de ye, sennankolow, i bɛ olu de ye, yetatawaluna fil bunyan. Yala ni hadisa b'a yira na ba ko sariya don, ni mɔgɔ i bɛ so jɔ fo i k'a janya de? Est ce que hadisa in kɔrɔ y'o de? Ko min bɛna diɲɛ laban, ciden y'o de fɔ, ani o ye sariya ye, bɛɛ k'i ka so, diɲɛ laban bɛɛ k'i ka so jɔ ka janya de? Est ce que sariya don? Ni nana ka ko dogolen dɔ de fɔ an ye. Hadisa dɔ la, ciden ko diɲɛ laban, diɲɛ tɛ wuli abada fo jamakulu bɛ sɔrɔ ne ka mantow la, u bɛ dolo mili ladaga, u bɛ harirafini donni ladaga, u bɛ awa foli foyi foli ladaga. Yala o kɔrɔ ye ko dolomi bɛna ladaga wa? Ko dogolen dɔ de bɛna, ciden y'a ye an kibaruya n'a ye, ani hadisa in fɔra ni sariyali ye, ko kelenw tɛ. Bon, muso kelen min fana ta fɔra ten, ko dogolen dɔ de bɛna diɲɛ laban, ciden y'an kibaruya n'o de ye, ani ciden y'a kɛ sariya ye muso ka taama jumarami t'a la, ko kelenw tɛ. Nin tɛ kelen ye wa? Donc ni hadisa mana sariyali kama, hadisa in nana ka ko dogolen dɔ de fɔ an ye kelen. Donc hadisa in delila tɛ hadisa in na. Awa, minnu ye hadisa in ta k'u b'u k'u delila ye yɛrɛ, u ka delila cogo yɛrɛ, ta cogo yɛrɛ man ɲi a kɔnɔ, parce que olu ko de ko muso bɛ se ka taa hiji muso jamakulu la ni jumurami t'a la, ko parce que ciden ko muso kelen bɛ bɔ, han, ayiwa, muso kelen bɛ bɔ Yemeni, ko a bɛ taa Iraki. N'i b'a fɛ ka hadisa kɛ ni, n'i b'a fɛ k'i ka dɛlɛ kɛ ni hadisa, i b'a fɔ cogo di? U b'a fɔ de ko a dagara muso kelen ka taama. Muso kelen taama de b'a nin kɔnɔ, muso jamakulu taama tɛ nin kɔnɔ. N'i ko i bɛ delila tɛ ni hadisa ni delila bɛ se ka taa la, i bɛ se k'a fɔ de ko muso kelen bɛ se ka taama. Mais est ce que hali minnu bɛ nin fɔ, olu ko muso jamakulu ye muso kelen de fɔ? Delila yɛrɛ ta cogo man ɲi hadisa in kɔnɔ. Et puis hadisa in tɛ delila, hadisa in nana ka ko dogolen dɔ fɔ, a ma na ni sariya ye kelen. Bon, filanan, ni hadisa tɛ se ka, ni hadisa nana ka ko dogolen fɔ, o tɛ se ka ayiwa balami hadisaw la, hadisa minnu nana ni sariyali ye. A y'a faamu? Hadisa min nana ka ko dogolen dɔ fɔ an ye, a ma na sariyali kama, o tɛ se ka balami hadisaw la k'olu wuli, hadisa minnu nana sariyali kama. O ye hadisa jumɛn ye? La tusafiru almaratu illa ma jumara. Hadisa minnu filɛ ninnu fɔra sariyali de kama, muso kana taama ni jumurami t'a la. Hadisa min ma na sariyali kama, o bɛ na ni hadisa min nana sariyali kama, o bɛ se ka wuli cogo di? Han, a tɛ se ka wuli. Muso kana taama ni jumurami t'a la, hadisa minnu nana la, olu nana sariyali de kama, k'a kɛ sariya ye, muso kana taama ni jumurami t'a la. Bon, hadisa min nana muso kelen bɛ bɔ Yemeni ka taa Iraki, o nana ka ko dogolen dɔ de fɔ, o ma na sariyali kama. Min ma na sariyali kama, hadisa min nana sariyali kama, ale tɛ se k'o wuli. A faamura wa? Ayiwa, minnu fana karamɔgɔ dɔ de bɛ nin fɔ, parce que muso minnu bɛ nin kuma sugu, u b'o karamɔgɔ sugu lamɛn. Karamɔgɔ dɔ de bɛ nin fɔ ko ciden ye ni hadisa fɔ. Bon, ni hadisa tɛ se ka kɛ delila ye, an ye lahala fila min fɔ, a tɛ se ka kɛ delila ye. N'an bɔra o yɔrɔ la, dɔnnikɛbaaw dɔ fana sɔrɔla ko an ka tile la, ko ciden ka tile la, taamaw tun ka ja, u bɛ yɛlɛnna ka fɛnw ni fɛnw de kan, mais sisan avion ko b'a la, ko ni muso ni darura nana, ni jumarami t'a bolo, a bɛ taama, ko a ka jumarami ka ta ka taa bila aéroport la. N'a donna salle d'attente kɔnɔ, a bɛ segin, ou bien n'a donna avion kɔnɔ, ale bɛ segin. Avion bɛ taa jigin yɔrɔ min, a bɛ taa jamana min na, u b'a jumarami wele, jumarami wele wele o yɔrɔ la, o bɛ taa kɔnɔ aéroport la. N'a jiginna avion na dɔrɔn, ko nin fana b'a kunbɛn, ko ni darura nana, baasi tɛ nin na. Nin fana dɔnnikɛbaaw ye nin kari komi bɛ lɔgɔ kari cogo min. Nin karilen don fɔlɔ. Min taara bila aéroport la, n'a donna salle d'attente kɔnɔ, e sagira, avion bɛ se ka taara de, a kelen bɛ, jumarami t'a la. Ayiwa, salle d'attente kɔnɔ, ani cɛ dɔ bɛ se ka taa bɛn ɲɔgɔn na, ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, ka baro kɛ, fitina de ni lajarabi bɛ na. Kelen. Filanan, n'u donna avion yɛrɛ kɔnɔ, ani cɛ dɔ bɛ se ka taa bɛn ɲɔgɔn na ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, cɛ in bɛ se ka lajaraba la, ale bɛ se ka lajarabi cɛ in na, baro bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ, kojugu bɛ se ka kɛ avion kɔnɔ. Ahan, avion in fana bɛ se ka tiɲɛ, kasara bɛ se ka na, avion bɛ se ka tiɲɛ, accident bɛ se ka na. Ni jumarami tɛ muso la dun, o bɛ kɛ cogo di? Muso bɛ se ka, bana dɔ bɛ se ka cun muso ka avion kɔnɔ, n'a ka jumarami tɛ, a bɛ kɛ cogo di? Avion bɛ se ka, aw ye aéroport min wele ko nin heure a bɛ jigin yen, avion bɛ se ka sira fara, darura dɔ bɛ se ka na, avion bɛ taa jigin jamana wɛrɛ la. Ni jamana ye a tɛ s'a ma, a bɛ se ka taa jigin yɔrɔ wɛrɛ, muso ni jumarami tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ah, ou bien ni avion yɛrɛ nana ka jigin yɔrɔ in yɛrɛ, aéroport yɛrɛ, n'a tilela ye, min bɛ taa muso in kunbɛn, taradeli bɛ se k'o fana sɔrɔ, bana bɛ se ka sɔrɔ, embouteillage bɛ se ka sɔrɔ sira la, avion bɛ jigin k'a sɔrɔ ale mana, muso in kelen bɛ to aéroport la, kasara bɛ se ka sɔrɔ yen. Ninnu fɔ, ninnu fana ye nin yala ye. Sheikh Salih Fawzani Fawzani a ko k'a don avion kɔnɔ ka jamarami wɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ, a ko a tɛ ɲa, a tɛ daga dɛ. A ye nin ko sugu kɛ, ko caman de bɛ avion ko la. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen a ko a tɛ bɛn dɛ, kasara caman de bɛ se ka kɛ avion in kɔnɔ. Sheikh Muhammad Nasir al-Din Albani, n b'a ɲini kalandenw fɛ, a ka t'o kasɛti télécharger yɛrɛ dɛ, 11 minutes 57 secondes, a ye taa kasɛti télécharger, a bɛ fayida caman sɔrɔ ale ka kumaw la. U bɛ delila kɛ hadisa min ye ko muso bɛ bɔ Yemani ka na Iraki, n ye kuma minnu fɔ, ale de b'o fɔ hadisa nɔfɛ. O tɛ se ka kɛ delila ye dɛ. A ko n'a bɔra yen, minnu ko i k'a don avion kɔnɔ k'a ka jumurami wele, a bɛ kisa saba fɔ, u bɛ u tigi de y'o fɔ ale ye. Kisa fɔlɔ, a ko minnu ko ko ni muso bɛ muso jamakulu la, a ko magiribi, ko muso jamakulu dɔ wuli delila ka wuli ka taa hiju la baton na. Ka taa hiji Maka, ko muso jamakulu in sagitɔ bato la, olu ni bato ewa ewa bolibagaw ni bato ewa baarakɛlaw, u ye jɛnɛya kɛ ni ɲɔgɔn ye. U bɔtɔ hiju la, o bɛ kasɛti in kɔnɔ. A kisa filanan, a ko avion ko, a ko cɛ don a ka ewa jamana do Dimisaga, ka bɔ Dimisaga ka taa ila de Izuri, de Izuri dugu dɔ de don, k'a fɔ ka bɔ Dimisaga ka t'o dugu na, a ko nisifu sa eri tilancɛ de don, maana miniti 30. Avion b'o de kɛ sira la ka bɔ Dimisaga de Izuru ka taa de Izuru, ko ewa nisifu sa miniti 30 de don. Ko muso dɔ donna avion kɔnɔ, a cɛ bɛ taa de Izuru aéroport la ka taa muso in kɔnɔ ye. U donna avion kɔnɔ, muso in donna avion kɔnɔ. K'u to avion kɔnɔ sanfɛ, mɔgɔ minnu bɛ, cɛ minnu bɛ mɔgɔw sarawe avion kɔnɔ, a ye muso in ye, muso ye muso cɛɲi ye. Ala jarabira muso in na. A taara pilotiw fɛ ko muso dɔ bɛ avion in kɔnɔ, muso in cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Pilotiw ye muso in wele kɔnɔna la, u ni muso in bɛnna a la ko u ka jɛnɛya kɛ a nɔfɛ. Muso in jɛnna n'a ye. Muso in jɛnna ni jɛnɛya min ye, u tun kan ka tile dugu min na, u y'a nɔɔsi avion kɔnɔ ko défaut dɔ bɛ avion in na, u kan ka tile yɔrɔ min, k'u tɛ se ka tile o yɔrɔ la, fo avion taara jigin a Lazigati, dugu dɔ bɛ ko Lazigatu. U taara avion jigin yen dɛ, ka si yen, olu ka i ka tulonkɛ kɛ ni muso in ye. Dugu jɛlen, u ka avion ka wuli, a bɛ taa dugu min na, a ka taa, a y'a cɛ sɔrɔ aéroport la. Mais depuis muso bɔra avion kɔnɔ, cɛ y'a ye muso ka lahala ma cɛ diya. A donna ani muso donna kuma la, a b'a mun kaso, a b'a mun kaso, k'a ɲininka, k'a sɛgɛsɛgɛ, k'a sɛgɛsɛgɛ, ko muso yɛrɛ nana jɔ ko la. A ko nin kɛra, nin tɛ fura ye wa? A sabanan, avion ko la, ko Misira dɔ delila k'a ka muso bila avion kɔnɔ ka barakiya dila. N t'a dɔn barakiya bɛ fɔ bamanankan na cogo min. Mugu bɛ email de dɔn, lettre min bɛ sɛbɛn internet la ka taa mɔgɔ ma. Han, a ye barakiya dila ka taa dɔ ma Riyad, ko nin avion masina, n ka muso bɛna kɔnɔ, i bɛ taa kunbɛn. Fakisi o ja, o fakisi fasigu dɔ ye fakisi in ye ka lettre in ye. Olu ye mun kɛ? Mɔgɔ fila ko, u bɛ mɔgɔ saba, u y'u ka mobili ta, muso in ka adresse bɛɛ k'a bɛɛ ta. Avion in jiginnen, ka muso wele n'a tɔgɔ ye, k'u yɛrɛ kɛ ko ɛwa i cɛ ko mɔgɔ minnu ka n'i kunbɛn, anw de don. U ye muso ta mobili la, u n'a taara ka taa jɛnɛya k'a nɔfɛ. Cheikh Albani bɛ nin kisa, a bɛ nin kisa saba fɔ a ka kasɛti kɔnɔ. A ko ninnu kɛra. Donc n balima, an bɛ min fɔ, muso kɔni ka taa taama, a tɛ daga. Hali dɔnnikɛbaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ min na, ko farida hiju, ko n'i ma jumara min sɔrɔ, ko i bɛ taa, ko dɔnnikɛbaaw dɔw y'o fɔ, o bɛ kuma sahalen, i tɛ taa. Hali farida hiju, dɔnnikɛbaaw ka kuma sahalen, muso kana taama ni jumara min t'a la. Donc n bɛ min fɔ, hadamaden ni nin ko sugu nana, anw bɛ Ala sɔsɔ ni Ala kuta ni junubu minnu na, an ka bɔda de ɲini an yɛrɛ ye. Mais an kana fɔ ko Ala ka sariya, an bɛ bɔda ɲini o la dɛ. Anw de ka bɔda ɲini an yɛrɛ. Ani fana, ni ko ko ye Ala ka sariya de, anw de ka munumunu ka bɛn sariya ma. Mais sisan ka mɔgɔw ko de, ni sariya min fɔra, olu bɛ lahala min na, ko feere dɔw ka tigɛ ka bɛn olu ka lahala de ma. Aa, n'i ma nin hadisa in lajɛ, n'i ma nin ko in lajɛ, a gɛlɛyara mɔgɔw kan. Sariya tɛ munumunu ka bɛn aw ma koyi. K'aw bɛ ɲɛnamaya cogo min na, ko silamɛya sariya, kuranɛ ayaw bɛ munumunu ka bɛn aw ta ma, ou bien hadisaw bɛ munumunu ka bɛn aw ta ma, o tɛ kɛ dɛ. Aw de bɛ munumunu ka bɛn kuranɛ ayaw ni hadisaw ma. Bon, an bɛ min fɔ, o ye nin de ye. Muso kɔni ka taama, dɔnnikɛbaaw ma sɔn a ma. Dɔnnikɛbaaw fana tɛ dɛ, ciden ka hadisa de don a ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Tuma min Albani ye nin fɔ, a ye kuma dafa ni mun ye? A ko ciden bɛ min ɲɛ, anw b'a ye yan. N'i ye ko de muso jamakulu de, danaya jama de, avion de, darura ye. A ko an ba Ayisetu ka hadisa dɔ bɛ yen, tuma min ciden ko an ba Ayisetu ma, Jibrila de filɛ nin ye, a ko n k'i fɔ. An ba Ayisetu a ko alayhi salam, a ko fori baka innaka tara ma la nara. A ko ciden, i bɛ fɛn ye an tɛ min ye. Ciden bɛ fɛn ye an tɛ min ye dɛ. Ni ciden ko muso kana taama dɔrɔn ni jumurami t'a la, nin kisa minnu filɛ ka fɔ, minnu taamara ni jumurami t'u la, fɛn bɔra la ou ma fɛn ma bɔ? Ayiwa, ninnu de de hali Afiriki yan, nin caman de bɛ muso kɔnɔ avion na. I y'a kalifa mɔgɔ min na, muso kalifara mɔgɔw dɔ ma, ani nin ka taa bogotigini, ani nin ka taa, i ka taa a diya cɛ ma Ameriki ou bien nin jamana in na, a y'a bogotigini ta sira la, o toli la. O kɛra dɔw yɛrɛ tora ni dɔw ka musow yɛrɛ ka kalifa ma, taara n'a ye avion kɔnɔ, i ka taa sanba cɛ ma, ka muso kun yɛlɛma, ale ka to n'a ye siɲɛ kelen. O bɛɛ kɛra. Donc Ala ka hakiliman da, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Ciden bɛ fɛn ye an tɛ min ye. Ni ciden ko min man ɲi, o man ɲi de koyi. Bɔda yɔrɔ si tɛ ɲini o la, o man ɲi de dɛ. Anw de ka munumunu ka bɛn ciden ta ma, sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa, ni avion ko minnu bɛ fɔ, muso jamakulu ko minnu bɛ fɔ, danaya ko minnu bɛ fɔ, danaya jama, ciden tɛ ninnu dɔn. Hali ni ciden tɛ sisan ka avion ko dɔn, ciden tigi Ala t'a dɔn. Est ce que Ala ye wahawu ci a ma k'a fɔ n'i ko muso kana taama ni jumurami t'a la, a wagati dɔ bɛ na, avion de don, u bɛ se ka taama o kɔnɔ? Fɔra o ma fɔ. Hadisaw nana cogo min, a y'u to a cogo la. N'a u bɛ se ka munumunu cogo min ka bɛn u ma, a k'o de kɛ. Mais silamɛya sariya tɛ bɛn mɔgɔ si sago ma. O jumurami, awɔ, i ka kuma ka ɲi ko jumurami, parce que muso ka kuma kɔnɔ ko dɔw ko n'olu ka cɛ, n'olu bɛ taa yɔrɔ min, ni cɛ farala olu kan, sinamuso tɔ bɛ kɛlɛya, mankan bɛ caya. Ko dɔw ko denkɛ t'olu bolo, olu denw ye jɔnmusow de. E, jumurami tɛ cɛ ni den dɔrɔn ye o. Cɛ ye cɛ haramuyara, cɛ ye cɛ k'i furu abada, o de tɔgɔ i ka jumurami. Fa b'a la, o fa, o fa ka taa sanfɛ, dan t'a la. I den, o den, o den ka jigin i balimakɛ, i ni min bɛ ba kelen fa kelen, i ni min bɛ ba la, i ni min bɛ fa la, nin bɛɛ ka jumarami ye. Furusira, o jumaramiya bɛ na ni furusira fana ye. Furu bɛ ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ min ka, ɛwa, denmuso b'i bolo, muso min n'a denmuso b'i bolo, a denmuso bɛ cɛ min bolo, i jumarami y'o ye. I muso ba, e denmuso cɛ, i ka jumarami don. A ka ca i bɛnkɛ, i ka jumarami don. I binankɛ, i ka jumarami don. Jumarami tɛ ko n cɛ ou bien ko n denw. Jumarami ka ca yɛrɛ dɛ, a ka ca. Donc cɛ ni den dɔrɔn tɛ dɛ. Komi an de m'a kɛ, an de m'a fara an ka sariya kan, an de m'a kɛ komi bato, an de m'a kɛ komi Ala ka ɲamaru kan. Sinon jumarami tɛ cɛ dɔrɔn, jumarami tɛ den dɔrɔn, a ka ca. Silamɛ sariya la, mɔgɔ o mɔgɔ tɛ se k'i furu abada, o de y'i ka jumarami ye. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Waati sera. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.